de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni la situma bi alamisa ye alamisa mina bɛnnen bɛ nadarasa kalo 12 na décembre kalo do bi o tile 15 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ laseri filanan ye bi o tile 20 ye jate la san kalo 5 don hijira san 1444 san dugawu de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnnen k'a fɔ surɔ kolongo marabolo kɔnɔna na an balada k'a fɔ lotangaw fɛ olu ka dozo ɲɛma dozo seni marifatigiw taara bɔnɛ nin na surafa ka so kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la l'Américain jamana olu ye kado k'a fɔ bataki bɔ ka yira k'a fɔ olu ka maa ɲakilenw ɲinɛsan kɔnɔna na an ka jamana kundigi kɔrɔ Ala ma ɲinina Ibrahim Bakari Keta ale denkɛ Karimu ko nɔ bɛ o yuruguyurugu la Karimu ye jaabi do ko nka kunungo kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la masa marabolo kɔnɔna na wɛlakaw fɛ kunungo jariwala tigilamaw ni kado k'a fɔ dozolakaw kɛra ɲɔgɔn na ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la Mopti marabolo kɔnɔna na tarata do Somadugu ale yɔrɔw la gɛlɛya dɔw kɛra yen nɔ ka sababuya kɛ jariwala tigilamaw ka wulikajɔ ye maa 7 bɔɲɔgɔn olu ka sara lunni na o ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasɔnma balokɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ l'Américain jamana olu ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ɲinɛsan kɔnɔna na olu ka jateminɛw la u ka gafew bɔra n'a ye k'a yira k'a fɔ ko nafolo ani dungo juguya ni yugurugu k'ulu ye maa 40 bɔɲɔgɔn olu tɔgɔ fɔra sɛbɛnw na minnu bɛ yen n'a yirala k'a fɔ k'u ye ka dɔ ka foroba nafolo ka se k'o yurugu o maa 40 cɛra an ka jamana kuntigi kɔrɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Elhaji Ibrahim Bakari Keta ale denkɛ Karimu Keta kabini fanga da fɛrɛ n'a bɛ Konowari jamana kɔnɔ na ale tɔgɔ fɔra la yurugu ka taa se buna adamadenw ka jɔsɛriyaw a tɔgɔ fɔlen bɛ o gafe in kɔnɔna na tuma min na n'o kɛra u ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ l'Américain jamana kɔni bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Karimu Keta a mana sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ ka se ka tɛgɛ d'a kan gafe min bɔra kunungo Karimu Keta y'a to Konowari jamana kɔnɔna na ka se ka bataki kɛ ka jaabili ta ka ɲɛsin kuma in ma a y'a yira o bataki kɔnɔna na a k'a bɛ fɛn min fɔ Américain jamana ye ko ale dalen b'u ka sariya la k'a fɔ jamana min don u ye sariya labato kɛ kosɛbɛ sariya kɔni k'a batolen b'u ka jamana kɔnɔna na kuma min fɔra k'i k'a dɔn ko sɛgɛsɛgɛli foyi ma yira fɔlɔ k'a fɔ ko ale nɔ bɛ ko la wa n'u ye sira d'ale ma don nata kɔnɔ ale labɛnnen bɛ ka jaabiw kɛ wa ni Ala sɔnna ma ale dalen b'a la sariya n'a fɔra ko ka taa u bolo kan ka se k'i ka dɔn k'a fɔ ɲɛfɔliw kɛ ko ni Ala sɔnna ma k'ale Karimu labɛnnen bɛ u fɛ wa ale dalen b'a la k'a fɔ l'Américain jamana min don jamanaba don sariya jamana don ni ale kumana u bɛna faamali caman sɔrɔ kow kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ fɛn min da ka d'an ka jamana na yarabi Ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ commune 4 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya musolaka dɔ n'i y'a sɔrɔ o ye lakɔli karamɔgɔ ye musolama bɔw bɔra k'ale ja ye bɔlɔlɔ sanfɛla la a b'a la ka a ka lakɔliden dɔ kɔni k'o sɛbɛkɔrɔ canjan tuma min na n'o jaw yira wulikajɔ kɛra sariya tigilamaw fɛ kalanso ni kalanso ɲɛmaw olu kɔni ye fɛɛrɛ balalen kɛ ka se ka kofɔli ta ka ɲɛsin musolaka in ma fɔra cogo min na k'a yira k'a fɔ nin sariya tɛ don ba la bilen an ka jamana kɔnɔ na ka kalanden minɛ ni k'a sɛbɛkɔrɔ canja ta ni goɲɛ ye o kɔni kɛra so ye karamɔgɔlaka in ale ka ɲini a yirala ka ko ka ko ale ta ɲɛ k'a dɔwɛrɛ kun kelen bɛ o mara kelen kɔnɔna na u maa fɔlɔ bɛle tun bɛ ɲini na a yirala k'a fɔ ko tɛgɛ dara musolaka in kan tɛgɛ dalen a kan n'i y'a sɔrɔ a tun bɛ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ a ka ɲɛfɔliw la ko kalanden in somɔgɔw yɛrɛ de tun y'a yira ale la k'a fɔ k'a ka den kɔni ka se ka den canjan kosɛbɛ sanko a bɛ se ka kalan yɛrɛ ta ba la cogo min na k'a kɛra o hokumu kɔnɔna la tuma min na n'o kɛra kiiri tigilamaw y'a somɔgɔw yɛrɛ ka wele bila olu ma ka se ka lamɛnniw ta ka ɲɛ sunbila yɛlɛma a yirala k'a fɔ ko ni muso fila in bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛ datugu sariya ka bolo kan u minɛnen bɛ kaso la nka kaso min don u tɛna don kaso la k'u datugu ko kiiriw bɛna kɛ ni Ala sɔnna marisi kalo nata in kɔnɔna na musolaka ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma u bɛna fɛɛrɛ balalen tigɛ ni ɲumanɛ e kɛra a tɛna olu sɔrɔ bilen an ka minisitiriw bɛ yen nɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma olu yɛrɛ ye wulikajɔba kɛ nin ko in na sanko a ko yɛrɛ bɛ se ka dangɛnɛma cogo min na ko nin tɛ kɛ kalan na bilen an ka jamana fantan naani yɛlɛn fɛ wa sariya tɛ jɛn n'a ye ka se ka nin baaraw kɛ maa caman ka fɔ la ko nin min filɛ nin ye sariya don tiɲɛ don ko ne jateminɛ k'a sariya caman bɛ yen olu dɔnni b'a la k'o de bɛ kɛ so ye ne ka kalandenw ka se k'u ka kalan kɔni ka se ka denmisɛnnin yɛrɛ bila a tɛ sira maa ɲɛ wa a tɛ kalan ka dɔw ka faamuyali ye dɔw y'a yɛrɛ k'a fɔ nin min filɛ n'a bɛ kalan na ko denmisɛnninw bɛ siran i ka u kan ka se ka faamuyali yɛrɛ min kɛ k'u tɛn'o kɛ kuma kɔrɔmara tɛ dɔ wɛrɛ bi faamuyaliko ɲuman o bɛ sɔrɔ nin ko in kɔnɔna na cogo min an bɛ dugawu kɛ Ala ka kɛ ten n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ kunungo wɛlakaw fɛ yen Masina marabolo do kɛrɛnkɛrɛnnenya Kolongo ale komini kɔnɔna na wulikajɔ kɛra barafatigiw fɛ ka na i ka dɔn k'a fɔ wɛla
so ke dugu fɛn mo yɔrɔ la ye dugu caman dɔ na bɛnga dafe olu yɛrɛ ka fu ti do bɛnga dafe u ti jamana kɔni sariya u to janfa fiyewu o kɔni de kɛlen bɛ daga kisɛ bilen ni dugu damadɔ da la an bala ka fu nana wela uni welakaw kɛra ɲɔgɔn na yɛrɛ ka fɔ ko gɛlɛya caman tara ka ɲɛsin maa minnu yɛrɛ nana n'o ye jariwala tigilamaw ye ko nka welakaw ka dozo fila olu kɔni jɔngana u ta ka taa n'u ye labitani wula bɛ taa se waati min na kelen kɔni u fatura nin kɛra i ka dɔ ka fɔ kunungo n'i y'a sɔrɔ maaw b'o la sura u kɛla ka taa lotan min ye lotan dozo ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ o ye seni jara ye den min fila fɛ kuma na an bɛɛ ye du kelen a lamɔna anw ka cɛkɔrɔba yɛrɛ de bolo ka na kɛ dugu ɲɛma ye dugu sifinnakaw ka ɲɛma ye olu bɛɛ lajɛlen kɛ ka tila o kɔfɛ dozoko in nanen mama danbele dozo daga n'i y'a sɔrɔ n'o bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o balimamuso de don kabini kumajan kɛlɛko in daminɛnen a tun bɛ ka taa marifa ta a bɛɛ nana o kɛlɛ min kɛra kabini kɛlɛ fɔlɔfɔlɔ mama daga masa marabolo n'u y'a yɛrɛ ka fulu tɛna jɛn'a ye ka kɛ maasi kɛ jɔn ye a tun bɛ bɛnkɛ in olu ka hukumu kɔnɔna na a ye farabasiso o ɲɛmayaw bɛɛ lajɛlen kɛ kolongo marabolo kɔnɔna na lotan seni jara n'a bɛ to ka kumakan mɛn kosɛbɛ an fɛ yan u donna ka sura nɛgɛ ka ɲi 21 waati la safo selen kɔfɛ ka to a ka yɔrɔ la marifatigiw don u tun bɛ k'a sɛbɛkɔrɔ bɛlɛ n'a hakili b'a la yekura forow ani lotan forow ni ɲɔgɔn cɛ jariwala tigɛ minnu ye kɛ ɲɔgɔn na dɔ kɛ fɔ ale de drapeau k'a se cun ka drapeau k'a yira k'a fɔ ni ala sɔnna ma u t'u faso bila foyi ye o seni de ko don sura jariwala tigilamaw dana fɔ a ka da la a ka yɔrɔ bɛ ka taa dugu kɔfɛla fanfɛla la dɔɔni dozow b'a kɔlɔsi nka waati kelen kɔnɔna na sigi kelen tɛ ni fɛn min ye u nana dama ka seni yɛrɛ wele seni kɔni ka bɔ dafɛ dama n'u ka marifa kalasini kɔfu ka se k'a ka seni disida k'a bɛɛ lajɛlen cɛ ni kisɛ ye fɔ a yɛrɛ ka denbaya la ka tila o yɔrɔnin bɛɛ lajɛ ka marifaw ci ka tila ka boli seni yɛrɛ an bɛ waati min na nin kunnafoni bɛ ka d'a ma waati min na a su yɛrɛ ma don fɔlɔ kuma kɔrɔmara tɛ dɔwɛrɛ bi ka dɔn bi dozow camanba bɛ yen minnu ka kumada de tun ye seni ye bɛɛ lajɛlen bɛ dusuma kasa la nin waati in na an bɛ dugawu kɛ maa minnu ye nin kɛbaw ye masaramani ɲɛ b'u la yara bɛɛ la fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ fura ye k'a b'u ka woro ɲɛma o se masaramani ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an bɛ taa moti marabolo kɔnɔna na wulikajɔ kɛra tarata don kɛrɛnkɛrɛnnenya dozolaka minnu bɛ yen maa 7 bonya olu bɛɛ lajɛlen fara u solila ka don olu kan k'a sɔrɔ maaw t'a kalama o sen fɛ maliki jɔngo b'an bolo nɛgɛ k'ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn maliki jɔngo ka bɔ Somadugu sanni an bɛ se ka kuma lasela don maliki jɔngo an ye kunnafoni sɔrɔ ko wulikajɔ kɛbaw kɛra sababu ye ni k'aw ka dosoden maa 7 bɔnɛ u ni na min kɛra tarata don a ko kɛra cogo di Abile Kulubali tarata don sɔgɔma joona u taara junu filɛ an fɛ sɛgɛ fan fɛ ani dundenw ma jan o taara an ka OCDFAS cɛ 7 bɔnɛ u ni na u nana ka na bin u kan dɔw ye fajiri seli daminɛ dɔw kumakuru sinɔgɔ la u y'olu bɔnɛ u ni na k'a daminɛ tarata ka na se bi ma mototigiw u bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na sɛgɛ kote in na u bɛ fɛ ka sɛgɛ de attaquer bon an kɔni ye ci lase an ka lakana tigilamɔgɔw ma olu y'a fɔ ko u bɛ na u sen sumayara dɔɔni mais an y'an ka forow fara ɲɔgɔn kan ko olu janajaw kɛ n'o bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ OCDFAS bɛ sɔrɔ minnu bɛ bila o ɲɛ ka to o bolosi o filɛ yan fɛ ba degenen de bɛ tiɲɛni kɛ n'o tɛ Abile Kulubali dɔgɔnɔw ma dɔn ni maa fa ye an ka baara tɛ samedi min tɛmɛna samedi don u taara kansi la an ka dosoden dɔ bɔra a bɛ ka taa dugu dɔ la u y'a kunbɛn sira la o kɛra Gundaga mara de la a bɛ fali wotoro kan k'ale bɔnɛ a nin na ka tasuma don a ka fali wotoro la ka fali yɛrɛ bɔnɛ a nin na an kɔni b'a fɛ de ni lakana tigilamɔgɔw an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min pour que ni bɔnɛ ni baraw bɛ Mali kɔnɔ pour que a bɛ se ka ɲɔni ka bɔ ɲɔgɔn fɛ mais ni mɔgɔ dɔw ko olu ye tabataba fula ko mɔgɔ ye ko o bɛ réunion k'a la ko o kana kɛ bon olu dun fɛɛrɛ jumɛn b'o olu bolo olu b'a kɛ da i n'a fɔ terroriste ko de tɛ Mali la terroriste ko ye dosow ani Mali armée olu ka terroriste bɛɛ banna mais a t'an kamana gan depuis an ye kɛlɛ nin daminɛ k'a fɔ fulamusow walima fula kanbelenw u natɔla yɛlɛla mini kan a su de dalen filɛ an ma deli k'a ye télé la an ma deli k'a kibaruya mɛn ni mɔgɔ yɛlɛla mini kan i b'a ye bamanan dɔgɔnɔ boso walama Mali armée n'o olu ko olu tɛ an kɔni b'an kɛlɛbaga dɔn Burukina n'olu y'a fɔ ko fulaw de bɛ k'olu kɛlɛ Mali ko fulaw de bɛ k'olu kɛlɛ Niger ko fulaw don Kayi ko fulaw don Mopti ko fulaw don hali bi ko olu tɛ Abile Kulubali Jogoboli ye kuma min fɔ o de ye tan ye o bɛɛ b'a dɔn fulaw fila bɛɛ ni jɛkulu kɔnɔ ni jadi waliya nin mɔgɔ min bɛ k'a kɛ olu b'a dɔn u ni Ala cɛ u b'a dɔn fɔlɔ n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ u b'o ka su fofo ka taa su cayara n'i y'a ye i bɛ su ta ka taa a ma caya de o de la anw nana dɔn sisan dɔɔni fo k'an bolo d'a kisɛ kan bari kɛra mɔgɔ min na o bɔra soforokun na o bɛnna yen de an taara sɔrɔ a ka marifa dalen b'a gɛrɛfɛ n'o ye Trasisi ye kamalen min y'o kɛ Somadugu an bɛɛ kun bɛ ɲɔgɔn kan yan olu yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ min yɛrɛ e ka siya e ko e yɛrɛ t'a dɔn kalabajiya don n'o tɛ Abile Kulubali b'a dɔn dɛ an balona ka fɔ ni tun ye Maliki Jɔngo kan ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi na lafiya bɛna sira min fɛ Ala ka Mali bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kɛrɛnkɛrɛnnena Masina marabolo kɔnɔna na ko gɛlɛya kɔni i ka dɔn ka fɔ a dili donnen bɛ ka sɔrɔ kɛ marifatigiw jɛkulu olu ka wulikajɔ ye ka ɲɛsin sigidalamaw ma yaasa ka pɛrɛtigɛ di an ma sama ke b'an bolo nin waati na a b'a ɲɛfɔ an ye an ka yɛrɛ lamɛn
ne tɔgɔ ye Sama Sama ka bɔ Ndibugu. Ndibugu bɛ Bugu wɛrɛ fɛ. An bɛ don min na ko bi a ka maraw bilama a bɛ cogo di? An ka mara kɔni bilama minnu bɛ jagako kuma jira hali kunun an ka mara dɔrɔn taara muso minɛ k'u to yen k'o bɛ ka susi don a la. U ka to jeli la ko Panolo b'o la. Bon olu ta m'u sigi ko olu ta jinɛko fana est-ce que nin ye jinɛko kuma ye? Panolo ko ye jinɛtigi kɛ fɛrɛ ale muso kɔni k'a bɛ jɛnna n'a lankolon ye k'i ye fili don jinɛtigi sigi kuma kɔnɔ nka Panolo dun ye jinɛtigi kɛ fɛrɛ u bɛ ka Panolo dɔ kɛ a tɛ sigi a kan. O ye ne dama ka maa minɛ ka bugɔ. Faamaw kɔni k'a la ka nin waati la u kana an ka mara la n'o tɛ baara in kɔni a gɛlɛyama de u bɛ k'an ka mɔgɔw tɔrɔ sɔrɔ u bɛ taa misiw bila mɔgɔw foro la k'a dun kalasi yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na. N'anw tɛ a bɛɛ ye bilennen ye. Kunun wɛrɛ u taara misiw bila foro la k'a dun so de bɔra fɛ misiw gɛn ɲɛna cɛnti ma kɛ. O faamaw kɔni k'a la ka tiɲɛna u kana an ka yɔrɔ sigi ne yɛrɛ la o kɔni ka d'a ye cɛ cɛ an bɛ faamaw kɔ dɛ an kɔni tɛ faamaw kɔ bila fiyewu. Fɛn yɛrɛ k'aw sigilen to an bɛɛ kɛ mankan nka a bɛɛ faamaw kɔ kama ye. Non ne faamaw kama tɛ fura b'ara anw bi nka an t'a fɛ fiyewu anw ni Mali bɔra ma ka jigin ɲɔgɔn na parce que anw ye fasoden ɲumanw ye an t'a fɛ fiyewu Mali yɛrɛ fanga anw t'a fɛ fiyewu k'an ni Mali fanga bɛ ɲɔgɔn na. Nka faamaw kɔni k'a lajɛ an b'u deli Ala yɛrɛ kama u kana u kana yɔrɔ sigi wa minnu m'aw bɛɛ yɔrɔ dɔ m'a bɛɛ dɔn don min fana u nana siginɛ kana siginɛkɔ ka misiw jaga bɔ mais jagako kuma tɛ taa anw fɛ ko jagako ka ɲɔgɔn ka d'u ma k'a lajɛ u ka na yɔrɔ sigi n'o tɛ u bɛ taa ni jamana in bɛɛ da ɲini. Ne wulikɛjɔ bɛ sinna wulikɛjɔ kɔni ma se ka taa yɔrɔ la an ka yɔrɔ kɔnɔna de k'a daminɛ Kɔlɔdugu ka taa bila Marakabugu ka taa bila Kɔlɔminɛ ka taa bila Ngidibugu maa minnu de b'o kɔnɔna na ka taa bila Mɔgɔmɛla maa minnu de b'o kɔnɔna na fosi hali dugu taara mara dɔw kɔnɔna faamaw kɔni sɛgɛn kɔ mɛ fɛn yɔrɔ la dɛ ne ma yɛrɛ an ka yɔrɔ bɛɛ fana bɛɛ bɛnkan ta ne ni Mɔgɔmɛla Gawusu ani Marakabugu yiku n'anw tɛ a bɛɛ bɛnkan ta anw de an di sɔrɔ bɛnkan ma an di faso janba fiyewu n'a bɛ kɛ fɛn min ye a bɛ fɛ ni faamaw nana tiɲɛ k'an ka bɛnkan ta k'an ka marifaw bila anw m'o bila an ka maa wɛrɛ gansan e tɛ sɔn ne kɛ n ka marifa d'i ma ou bien ne ka taa bɛnkan kɛlɛ ye ne t'o kɛ anw n'u ka kɛlɛ yɛrɛ juguya kojugu jigin ye ko ta fɔ k'a ma cogo n'aw sɔrɔ ta fɔ k'a ma cogo u mun ɲɔgɔn na anw de ko an ti sɔn mankan u ka se ka na anw makow sa faamaw olu t'i jɛ foyi fɔ alors mais ne ka kumabala kɔnɔ dɔrɔn faamaw ka wuli k'u dɔw kɛlɛ an ka yɛrɛ sigi o de ka d'an ye sinon an sɛgɛnna dɛ. An balodan k'a fɔ ni tun ye Dibugu Sama ni tun y'ale ka ɲɛ ye jadewala tigilamaw k'u kɛlen bɛ ka suna tigɛ bɔ maaw ɲɛna k'o sababu kɛ yɔrɔ minnu bɛ n'olu yɛrɛ jɛnen bɛ ni bɛnkan y'u fɛ k'a kumala surumani ye mun ye k'u ye muso dɔw tatɔ la gene la ɲɔgosiyɔrɔ la k'olu ti ko pantalon b'u la u bɛɛ ka pantalon don ka tila ka tafe sɔrɔ ka k'u ko k'u tɛ jɛn n'o ye kuma goromana tɛ dɔwɛrɛ fanga ka wulikajɔ kɛ hali bi ka se ka lakana badabada yakuba yɔrɔ in na k'o de ka di olu ye bi o de b'a to jamana in kɔnɔ na kolosuma a bɛ na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye o tile o ye cakɛda ye minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin bɛ donko juguya ni yuruguru kɛlɛli ma olu ye fara ɲɔgɔnba dɔ kɛ u ka lajɛrɛ dɔ la o senfɛ an ka minisiri bɛ n'o ka baara ɲɛsin Mali kura yɛrɛ a joli koɲɛw ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Ibrahima Ikasa Maigala ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye min fɔ ye u filɛ. O tile ye soba ye jamana ɲɛmaw ye min ŋaniya k'a sigi pour que a ka se k'o kɛlɛ ni kɛlɛcogo wɛrɛ ye ma miiri o tile in baara min kɛ a sigilen ka dan bi a y'a jeniyɔrɔ fin k'a fɔ ko n'i bilala faso baara la i bi hakɛ min sɔrɔ a dɔnnen don hakɛ in waati ni waati i ka nafolo kan ka lajɛ est-ce que min bi i ka sɔrɔta a bɛrɛ bɛ bɛn ni i bɛ min b'i bolo yɛrɛ donc a b'o baara de kɛ ba miiri bi a y'o baara kɛ ka ɲɛ maintenant nin semaine nin kɛrɛnkɛrɛn don pour que ka hakili jigin kɛ mɔgɔw la ka don fɛn kɔnɔ k'a fɔ bi diɲɛ sereke naani bɛ bɛnna kan k'a fɔ ko dunkojugu a tɛ se ka kɛlɛ ni bɛɛ m'i bolo di ɲɔgɔn ma bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma Mali kɔnɔ bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma diɲɛ bɛɛ fɛ donc o hakili jigini de kɛ bi donc an nana o bateau de labonya k'a lafasa. An balodan ka fɔ ni tun ye minisiri ka ɲɛ fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ Mali ka hɛrɛ ala k'o sabati n'an bɔra ye min ye ma ɲinɛ bafula bɛ pɔn dɔ labɛnna min bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Tɛrɛsira o tɛmɛ ni baaraw ka se k'olu yakuba o kɔni kɛra nisɔndiyakoba ye ma ɲinɛkaw olu bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se u ka nisɔndiya yira bafula bɛ mara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa dɔ b'u ka sira di an k'u lamɛn. Ne ɲa la fo ne mun ne ɲa ni dun da mili kɔnɔ n bɛ taga direct la a ko ne kɛ a nisɔndiya tɛ banna ala ka baarakɛlaw sara ala k'i bulon bila baaraw tɔ ala ka laɲiniw bɛɛ sabati. Nisɔndiya min banna pɔnko in na bi a nisɔndiya se ka ban an kontannenba de don an t'a dɔn yɛrɛ an bɛ min kɛ bi yɛrɛ an kontannenba de don denbatigiw la bi ni ɲana pɔnko in diyara an ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan. Ko in bila a diyara an bɛɛ lajɛlen ye a baara ɲana n'u y'a baara ala ka sini kɛnɛ d'u ma min ye président ala ka sini kɛnɛ ala ka da bɛɛ lajɛlen ma ala ka minɛ ko bɛɛ nɔgɔya ala ka kisi bana jugu ma ala ka kɛ kunata ye ala ka kɛ kunata wɛrɛ ye. A diyara n ye a bonyana ma n b'u fo k'u waleɲuman dɔn ala ka sini kɛnɛ d'a ma ka faamaw fo ka président fo ala ka sini kɛnɛ de ala ka Mali kanta ala ka Mali kisi ala k'u hamina k'u ɲa kira hɔrɔma kosɔn. An bɛ ala fo ni ɲana yɛrɛ de vraiment minnu ye baara kɛ an b'u fo sira dilan yɛrɛ baraji min b'a la ala ye min fɔ baraji min b'a la vraiment ala k'aw sara sira baara la ala k'aw sara ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la ala k'aw kisi gɛrɛgɛrɛ ma
Mo population fo même monsieur le maire fo me dugutigi fo me manan dugutigi fo mba bela jelen fo ma bonna bela jayo ko du président ma fana ba barkata kan ci kan baraji ali la fa ko du vraiment félicitations tamba fo alhamdulillah parce que manen ta ero shu ero eri ni moto yele na po antes no ama mangame sita o gele abe bana sita me barakala fo ko nyando chama bare fara la lafiya ga o nyena anyena fo ka fa wani kontana mayna ni ko intuma no ngo kuluni ngono siranya min kumbala wallahi de pa ko damina na fobi nena na shekele tellement ne sirana kuluni nye ko nyena anyena fuka fra anga foli be bafla be sekiri autorité be asimo ambi fo ki barka da ya rabbi ala ka nyemele ala ki me fanga kuna diara nya ko jugu alsa ala ka pongo ke nya takai munu ko war mo ga do ala ka war chama plan dola amalo den ka foni tu ma do kanye uya foto ko na medugo ke ni soja o mimbi ka fala la ka ko we ka se ka blo mene kono nambora e DGC krene nanga jamana kono na chaka dambe do ka baranya snembe songo ko ni ka do ka fo jago kela fere bisika tika tiko mena ni ya soro ko ka se ku bla mene kono na o kulu nyama bogadaro dombia ku ye wuliga do ke ubiga jete mena munu ni fere kura munu sigi sengale bo nyefo angalame a folo ni gouvernement yere ye deme la se jago kela mo wala sakana ni minai be ngando bi commerçant bébé bolo nobla au Bengana au de son mi gouvernement ba no fo bola bateau wa en même temps afara ko ka minen di togomina abena togomina anabe di togomina ibo o la bateau donc au gafé de ministre ni commerçant kelere na ni yonche donc ni bella ni mi minen ka se ka di son mi se ka to mo be lafia ga abe wati bo sisan no minen do be no o subvention jora ina fo maloni tulu bon ala barka la semaine na subvention kera suaro la ame ko o fana songo korose mais al ni subvention te anga mo be ke sugu konnana donc ba la je tono kanga ke mi parce que mi fana kanga fo menen be dépasse soro to la ni subvention te ni minen soro la ama yini jaw belaw fe u be dilga tono mi soro ka ko u kana tema o ka ina fo misali ala ye malo 100 kilo ta sisa malo boro kele 100 kilo la ibe kemedi daga ko ika tono mo kuma ni minen be doya sugu konnana geleya min be kofe o na ta be kofe mais ni minen fana doya ra fana be do fara minen geleya kan parce que jago kelaw ba didi nyoma mamina be se saningela mo o ba soro songo yelena mais angon ba jate minela anti bi mo parce que jago e tono ni idana ka kemeni ma afora bana mais ni ma se ka dalu dama parce que commerçant caman tɛ facture bila ni ma se ka sɛbɛn d'a ma min b'a yira y'a san da min na an y'a feere min na an k'o dɔn donc an bɛ ɲangini bolo da an bɛ baara kɛ nin cogo de la maliyɛnw kan ka min fɛ ne yɛrɛ ka jate la o de ye anw ka hukumu kɔnɔna na an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan jago jugu kɛlɛ parce que nin waati tɛ tɔnɔ ba sɔrɔ waati ye hali ni minɛn dɔgɔyara sugu kɔnɔ cogo cogo déjà a bɛ sɔrɔ gɛlɛya la c'est mɔgɔw k'a faamuya gouvernement mana dɛmɛ ladi a bɛ fan dɔ de ta mais kuma o kuma ni min yɛlɛnna minɛn sɔngɔ kan o ka ca ni gouvernement ka tata ye jagoya dɔɔni bɛ fara a kan dɔɔni min n'o farala sɔngɔ kan bɛɛ ka to i ka tɔnɔ kɔnɔna na i bɛ deli ka tɔnɔ min sɔrɔ i ka o sɔrɔ. an balona k'a fɔ ni tun ye bogadara dɔnbɛ ani tun ale ka ɲɛ a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye korema min ye abakar sirik fɔnba olu ka tɔn ye olu ye wulikajɔ kɛ ka taa dugulakɔrɔkaw fɛ yen k'a sɔrɔ kɛ dugukolo bɛ yɔrɔ minnu na bi ni gɛlɛya b'u la u bɛ to ka bɔ yɔrɔ ni yɔrɔ ka se ka to k'o jateminɛ sanko ka se k'olu kɛ sɛbɛnfura ye k'olu layɛlɛ sanfɛ u taara dugulakɔrɔkaw fɛ yen o kɔnɔna na dugulakɔrɔ a yirar'u la k'a fɔ ko dugulama dɔw bɛ yen dɔw y'u ka yɔrɔ san a bɛ taa sanji 10 ni kɔ la hali bi ko dɔw namɛ k'a fɔ ko y'u ta ye wa kiiriw bɛ kɛ u kɔfɛ jaabiw bɛ di u kɔfɛ o kɔni kɛlen bɛ gɛlɛya sigidalama ninnu kan olu ka ɲɛmaa ye Moktar Tarawele a ye kuma min fɔ Abubakar Siriki ka taali la o filɛ. Degun b'an da la o ye dugukoloko degun ye parce que an y'an ka terrain san depuis 2007 k'a jɔ k'a ban san 10 kɔ an b'an ka sunɔgɔ la an ka du kɔnɔ mɔgɔ dɔ wulila ka na ko yan yɔrɔ bɛɛ y'ale ta hectare 5 ɲɔgɔn na n'a bɛ se so 130 kɔnɔ mɔgɔw b'a kɔnɔ min yɛrɛ an yɛrɛ dabali b'a ko la c'est que u y'an wele k'an convoquer ka taa tribunal la an taara sɔrɔ k'u ye procès dɔ yɛrɛ k'a ye an yɛrɛ t'o kalama o kama an ko ko sariya tɛ Mali kɔnɔ donc an kɔni ye weleweleda kɛ fan bɛɛ donc Korema wulila ka se n ma
an ma bi ka na lamɛn a diyara an y'a bonyana ma donc n'u bɛ se k'an dɛmɛ k'o problème wuli ka bɔ an kan a bɛ diya an ye kosɛbɛ parce que chef de famille i dalen bɛ sunɔgɔ la i ka so kɔnɔ i lafiyalen dɔ ka n'a jɔ ko o du y'a ta ye a bɛ sunɔgɔ tigɛ ka bɔ adamaden ɲɛ ko ye min ka gɛlɛn jamana o jamana fana n'a sariya ko fiɲɛ yera la kɔlɔlɔ ye min ye bɛɛ fana b'o dɔn ala k'an n'o cɛ janya donc o ye gɛlɛya min bɛ anw kan ni transition sera k'an dɛmɛ ni transition yɛrɛ sera yan'a transition in ka ban ka dɔ bɔ mali problème sariya ko justice ko problème in na a hakili la gɛlɛya ba bɛ bɔ mali yɛrɛ problème na i ka du papier b'i bolo i taara mairie la mairie ye papier d'i ma ko nin terrain a y'a feere mais i y'a san k'a jɔ san 10 nin kɔ kɔfɛ mɔgɔ dɔ ka wuli ka na tilegan ka na fɔ ko yɔrɔ y'a ta ye o tigi ka taa tribunal la papier t'a bolo u ka tila k'o procès gagné hakili la o ye gɛlɛya ye min bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ kosɛbɛ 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 kumakan laban min bɛ an bolo mali sariyatigilaw ye puisque ko an bɛ yɛlɛma tile de la k'an bɛ mali kura de kɔnɔ mais mali sariya ma yɛlɛmɛ fɔlɔ dɛ mali kurako bɛ ka mun mali sariya ma yɛlɛmɛ donc mali sariyatigilakaw an b'u interpeller kosɛbɛ u ka papier ninnu lajɛ ka ɲɛ ni hakilisigi ye u ka jamanadenw lamɛn an bɛ ka prévu ban an taara hali dugutigi fɛ yen an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na a ko k'a t'u dɔn k'a t'u ka papier ko kalama wa papier yɛrɛ t'u bolo yɛrɛ o gɛlɛya de bɛ anw kan a tɔɔrɔ b'an kan parce que n'a fɔra don o don i bɛ interpeller ka taa tribunal la hali a takasigi yɛrɛ tɛ tɔ to adamaden na a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ surtout mɔgɔ min ye i ka terrain san million ni million ka tila ka million 20 30 40 don i ka so la k'a jɔ k'a ban don kelen san 10 ko kɔfɛ ka n'i ka sommeil troubler a ko la a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ kosɛbɛ. Mokhtar Traoré ni tuyali kan ye korema yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ Abubakar Sidiki Fɔnba ale ka tɔn ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan Abubakar Sidiki Fɔnba ye kuma min fɔ ye o filɛ. An nana yan nɔ an ka baara kɔrɔ de don depuis an bɛ nin kolo in kɔnɔ an bɛ yala an bɛ taga duguw kɔnɔ duguden minnu mana an wele ani n'an mago sera yɔrɔ min an bɛ taa ɲɛfɔli kɛ jamana ko bɛ cogoya minnu na ani jamana taabolo bɛ minnu na an nana o de ɲɛfɔ ni o ɲɛfɔli sen fɛ ni a yɛrɛ ye kumaw mɛn dantigɛli min b'a jira k'a fɔ mɔgɔ minnu ka dugukolo papiyew b'u bolo maire y'a d'u ma sous-préfet y'a d'u ma dɔ wulila tilegan ntɛrɛntɛrɛ fɛ k'a fɔ k'ale t'a don papiye yɛrɛ t'a bolo et que u taara gendarmerie la wagati dɔ la wariw yɛrɛ sarala a yirala k'a fɔ ko papiye t'u bolo le substitut du procureur même de la commune 6 u taara o fana fɛ ko infraction y'a jira k'a fɔ ko fɛn tɛ yen donc o b'a jira k'a fɔ n'a ma ɲa gendarmerie kumana procureur la commune 6 kumana o kɔrɔ ye déjà da yɛrɛ man ka don o kumana mali yɛrɛ dugukolo kan bilen sabula fɛn minnu don u yɛrɛ de ka yɔrɔ don donc o la anw jɔyɔrɔ ye mun ye anw ta ye an bɛ taa sɛgɛsɛgɛliw kɛ an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ministère minnu contrôler bɛ nin ko in na a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na mɔgɔw ka hakɛ bɛ d'u ma cogo min n'i ye nin ko jateminɛ nin bɛ ministère bonda 3 de la bonda fɔlɔ o ye ministère de la justice bonda filanan o ye ministère du domaine bonda sabanan o ye ministère de l'administration territoriale nin bɛɛ kɔnɔ wari min bɛ sɔrɔ n'a dugukolo ko bunakun kan a bɛ taa jamana ka wagande de kɔnɔ donc o la o ɲininkaliw kan ka kɛ sous-préfet ye papier dɔ dilan yala a dagalen bɛ sous-préfet ka papier dilannen o bɛ se ka nkalontigiya cogo di n'o bɛ nkalon o bɛ kɛ ni sira jumɛn est ce que o siraw o sira in o donna bala ninnu ka dugukolo ko la wa maire yamaralen tɛ ka dugukolo di wa n'o yamaralen no k'a di munna maire ka papier fana tɛ jate nin ko in na ɔ kiri minnu fana taara est ce que kiri tigɛra n'a tigɛ cogo ye wa o jaabiw bɛ da an b'o baaraw kɛ o kɛcogo la. an balɔden k'a fɔ nin tun ye Abubakar Sidiki Fɔnba kan ye dugukolo ko tiɲɛ la ka kan ka ɲɛ ɲini diɲɛ majɔlen na n'o tɛ anw ka jamana kɔni gɛlɛya bɛ maaw kan dugukolo don san 10 san mɔgɔ bɛ ka dugukolo kelen ka don kelen n'a da kelen dɔ bɛ na ko y'ale ta ye hali ni son y'i ka fɛn suɲɛ ka san 20 ɲɔgɔn kɛ k'a to a bolo a dɔ bɛ dɔn ni k'i b'a minɛ gɛlɛya b'a la nka dɔw bɛ na ten i yɛrɛ de y'a san e y'a san jɔnni fɛ jamana yɛrɛ de o ka sɛbɛnfura dɔ de b'e bolo o jamana kelen kɔnɔ na u bɛ taa n'i ye kiiribulon kɔnɔ la k'i kiiri ka tila k'a minɛ k'a di dɔ in ma k'a sɔrɔ sɛbɛnfura min b'e bolo a sɛbɛnfura yɛrɛ de ye jamana ka sɛbɛnfura ye nin ye dabalibanko ye ni jate ka minɛ dɛ dugula kɔrɔ hali kɔsa in na dɔ kɛra an tun b'a kɛnɛ kan dɔ ko k'ale ka titiri bɛ yen a bɛ ka yɔrɔ min minɛ ani yɔrɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ y'a ka titiri ye u taara ka kulikɔrɔkaw ta olu nana lajɛ kilo 9 walima kilo 8 o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ fankelen yɛrɛ fɛ nka gɔrɔsi bɔra ka di dugulakɔrɔkaw ma tribunal min kɔnɔ la o tribunal kelen ka tila tuguni kiiri tigilama dɔ tuguni ka tila ka dugulakɔrɔkaw k'u ka ciba min tun b'a ko kunna n'o ye Saka Jara ye ka minɛ ka don kaso la bɛɛ ɲɛwale ɲɛna jamana in don an bɛ fɛn min fɔ hali bi ɲɛkɛ ɲini nin ko ninnu na n'o tɛ nin ye dabalimako ye dɛ bɛɛ de bɛ kule la n'u ma f'i ye dugukolo ko walima u b'a f'i ye ko n ka jamana kɔnɔ na n'i taara kiiri kɔnɔna ko fandande yɔrɔ tɛ k'i la bɛɛ bɛ ka nin fɔ ni nin ma ɲini jateminɛ na o de kama n'i ye kiiri fɔ ma tan b'a fɔ k'olu t'u yɛrɛ ye kiiri kɔnɔna na fo jate de ka minɛ nin ko in ka tila k'a ɲini ji ɲamajɔlen na an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an b'a ladɔn k'a fɔ AC Conseil o ye jɛkulu ye projet dɔ n'i y'a sɔrɔ o sigira sen kan musolakaw olu yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo min na k'o y'a kunba de ye a ko ɲɛma n'a hanima k'ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn.
projet in a yɛrɛ sigi kunba ye musow ye n'i ye Mali ta k'a lajɛ 100 sarala i b'a sɔrɔ musow ni sifinnakaw bɛ t'u jɔ fo 65 la o b'a yira k'a fɔ ko n'i ko ko Mali kura tɛ taa musow kɔ walasa musow ka se k'u jɔyɔrɔ fi fo musow yɛrɛ k'a dɔn Mali kura jɔsenw ye mun ye a jɔsen fɔlɔ an bɛ fangafurancɛ la fangafurancɛ nana ni sariya sun kura ye n'an ko ma charte de transition an ye jateminɛ kɛ muso caman bɛ yen bi n'u cɛsirilen don Mali ko la mais u yɛrɛ t'o kɔnɔ o gafe kɔnɔna dɔn sariya wɛrɛ bɛ yen nɔ an ka kalafili kɛcogo la n'an nana n'o ye n'an ko autorité indépendante de gestion des élections an bɛ fɛ tuguni ka ɲɛfɔli fɛnɛ kɛ musow ye o kan u ka dɔn k'a fɔ élection surunyana kalafili surunyana u jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye an musow ta man ka kɛ tuguni an ka t-shirt minɛ ye Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi an kan ka wuli ka jɔ walasa ka an cɛw bɔ bolo la ka an faw k'olu dɛmɛ k'u bɔ bolo la ka an denw dɛmɛ k'u bɔ bolo la projet in sigikun dɔ y'o ye a sigikun wɛrɛ jumɛn ye mun ye k'a fɔ ko maa o maa cɛ fara muso kan ka tila k'a fara lojulatɔ kan k'an bɛɛ ni fɛn dɔ de ka kan donc an ka fɛɛrɛ kɛ bɛɛ ni mun ka kan sariya kɔnɔna na k'o d'o ma n'an ko ma ko le jari nka n'i ye mɔgɔ caman ɲininka o fɔ ko jari ye ka musow ka fɛn dɔrɔn d'u ma nka i b'a sɔrɔ musow b'a kɔnɔ cɛw b'a kɔnɔ hali lojulatɔw b'a kɔnɔna na bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc projet arbre à palawulun an bɛ ka an mamusow n'an baw kɔmasuyɛn ka u kɔmasuyɛn fɔlɔ ni a kun bunna sigida kɔnɔ k'a bun jamana kɔnɔna na musow bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yiriba dɔ kɔrɔla la yirisunba kɔrɔ k'u kɔnɔkumaw fɔ ɲɔgɔn ye ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ o kow la o de la anw ka cabinet ACE conseil an bɛna wuli ka taa Segu ka tila ka taa Mopti an bɛ taa Segu yɔrɔ 5 ka taa Mopti yɔrɔ 5 an ni muso wɛrɛ minnu bɛ yan an bɛ taa an sigi ka baro kɛ ni fɛn damadɔ minnu filɛ k'a fɔ aw ye an ka se ka ɲɔgɔn bilasira ka se ka faamuyali kɛ a kan. An balɔnɛ k'a fɔ ni tun ye Naha Nimaga ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ musolakaw ka ɲɛta Ala k'o sabati n'an bɔra ye Modibo Bari kɛrɛnkɛrɛnnena ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na komini Mariko buyakɛyɔrɔ yɛrɛw la ko maaw kɔni dɔw sirannen bɛ ka taa sugu jɔ walima u siramɛ donsow ɲɛ k'a sɔrɔ o kumaw tɛ sababa ye u bɛ wele bila donsoba ka kuma lasera n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Modibo Bari la ale b'an bolo baara in kɛra cogo min na a b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne ye Modibo Bari ye ka bɔ buyakɛyɔrɔ la an ye kunnafoniya dɔ de sɔrɔ ko an ka mobilitigi minnu ko bɛna sugu jɔ an fɛ u bɛna sugudenw bila ka taa ka segin ani desasɛtigi dɔw bɛna sugudenw bila don ko an k'a fɔ u bɛna buyakɛyɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ mobilitigi ninnu an ye kibaru sɔrɔ k'a fɔ k'u siralen don donso ye donsoba yɛrɛ ko a b'a ɲini bɛɛ ka na ko basi tɛ maa si sɔrɔ parce que mankan tɛ ale ni sufɛri cɛ a tɛ ani pasasi cɛ maa o maa ni e tɛ tiɲɛnikɛla ka ban maa dama k'u ye sugujɔla kɔni mobilitigi minnu bɛ u ka na u na cogo ma u ka segin u segi cogo ma ni ala sɔnna donsow ka kanali kɔnɔna na k'a minɛ adamakan na ka n'a bila buyakɛyɔrɔ la maa si tɛ se ka se maa ma a furancɛ in kɔnɔ u ka sugudenw ta ka na. Mun de la olu bɛ siran donsolakaw ɲɛ o yɔrɔw la yen nɔ. Mankan kɔni wililen kɔ waati min na ne jadisi ko k'u ye embargo sigi buyakɛyɔrɔ kan maa minnu bɛ yen n'o olu tɛ donsow ka kanali kɔnɔ u y'o siran de ta k'u b'o k'u ka kɛlɛkɛ bere donsow y'u bolo baasi tɛ maa ma bɛ yen k'o ye sugujɔla ye i bɛ n'i ka baara kɛ ɲɔni mɔgɔw bɛ ɲɔnɔ kabini mankan in daminɛ na fo ka n'a bila bi an bɛ sigiyɔrɔ min na o ma buyakɛyɔrɔ sugu bila an bɛ k'an sugu bila tile kelen mobilitigiw k'u de bɛ siran donsow ɲɛ ko ka na k'u ka na ko baasi si t'u sɔrɔ ko karamɔgɔ sinali ni karamɔgɔ lasiɲɛ k'u ka na baasi si t'u sɔrɔ n'a ala ka diɲɛ ye u ka laɲini tɛ foyi k'u maa si sɔrɔ yen bilen adamaden kɔni u bɛɛ ka baara kɛ cogoya min na u kɔni u kan'u bolo jigin fiyewu an b'u kɔ su an b'u kɔ tile parce que olu ka cɛsiri de kama yɔrɔ in kɔni alihamudulila a tɛ komi a banna nka alihamudulila an bɛ ala tanu baara in kɔni bɛ ka taa taabolo n'a taara o taabolo in na baara in bɛ ban tewu lafiyaba de bɛna sigida la salon an tun bɛ degere mun na baara mun bɛ se ka kɛ ɲinɛ mɔɔw bɛ kɛ jaba baara kɛ o bɛ kɛ construction baaraw daminɛ dɔɔni dɔɔni baara kɔni bɛ yɛrɛ de ka sanga o baara in ma kɔni an y'olu kɔni damana n'a kɔni taara nin taa cogo min na hakilisigi bɛ k'a ko la kosɛbɛ. Modibo Bari ni tun y'ale ka ɲɛ wa ko baaraw bɛ senna ye ni ala sɔnna ma baaraw bɛ cogo min na n'o tora ten na k'a dɔ bɛ dɔ la ko basigi ko nin y'an kun y'o kan an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra ye projet dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen n'o sigira sen kan n'o ye action a bɛna mun yɛrɛ de kɛ projet in yɛrɛ mun ye cikɛ ka taa se bɔnɔgɔla yɛrɛ o sabatili o minisiri ye Modibo Keyita ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ a la an ka lamɛn. projet in tɔgɔ ko projet action projet in la laɲini ye min ye fɔlɔ sanji minnu bɛ bin n'a bɛ a bɛ perdu ka taa ba kɔnɔ k'o jiw ton n'a y'o jiw ton sɛnɛkɛlaw bɛ baara k'a la san bɛɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye fana a b'a to u bɛ sɛnɛ kɛ ka malo caman sɛnɛ ka se ka na nakɔfɛnw fana caman sɛnɛ projet in bɛ siraw fana dilan pour que u ka se ka taa u ka sɛnɛkɛfɛnw feere dugu kɔnɔ a bɛna magasinw fana jɔ pour que sɛnɛkɛlaw ka se k'u ka sɛnɛkɛfɛnw mara o magasinw kɔnɔ ni yɔrɔ aménagé a bɛ d'olu de ma olu de bɛ sɛnɛ kɛ olu de bɛ jardinage kɛ o musow ni denmisɛnninw a adressé b'o la ni population bɛɛ pour que sɔrɔ min bɛ kɛ u ka se k'u ka da dumuni sɔrɔ
an baloden ka fɔ ni tun ye Modibo Keita furacogo na dugawu kɛ ala k'a ka projet min bɛ n'a bɛ kɛ sɔrɔ ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye kɛnɛya tɔgɔla kalo min n'o bɛ sen an ka jamana kɔnɔ ka se k'o baaraw yakubaya faraɲɔgɔnba dɔ kɛra an ka maakɔrɔw tɔgɔla yɔrɔ la ka se ka dɛmɛɲɔgɔnya dɔw kɛ sango ɲɛko bugu bɛɛ ka da maa minnu ye ka ni gɛlɛya bɛ maakɔrɔ minnu na ka se k'olu kɛ i ka dɔn ka fɔ lajɛli dɔw baaraw sigi sen kan o sen fɛ min ye Dr Moyimunatu Katle ale tun b'a kɛnɛ kan ale y'a ko ɲɛma ye kuma min fɔ o filɛ. An ka bi sɔgɔmada sɛgɛsɛgɛli bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛ furakɛli o ni mɔgɔkɔrɔba banaw o ni dakɔnɔna banaw n'u b'a fɔ ko odonto stomato an ka furakɛli bɛ kɛ talo parce que n'i y'a jate minɛ kɔnɔbara bana caman bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ ni i tɛ se ka baara kɛ kosɛbɛ dakɔnɔna na ni dumuni tɛ bura ye kosɛbɛ mɔgɔkɔrɔbaw de don a bɛ se ka kɛ sababu ka kɔnɔbara sɛgɛn kosɛbɛ o de la an ko odonto mɔgɔw fana kana fara an kan infection hakili bɛ spécialité fɛn fɛn la o bɛɛ bɛ yan nɔ Mali ye hinɛ jamana ye makari jamana don ɲɔgɔn dɛmɛ jamana don donc dɔgɔtɔrɔw de fana ye u hakili don o fɛ ɲɔgɔn na ka fɔ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka furakɛli sabati bi an bɛ yan nɔ mais kunu an tun bɛ maison de déplacés de Senu na donc n'i y'a jate minɛ mɔgɔ 1700 de bɛ yen yɔrɔ la donc o bɛ mun yira o b'a yira k'a fɔ ko an balima n'an sinji minnu bɔra gɛlɛya kɔnɔ ka n'u sigi u mago bɛ dɛmɛ na. An balodan k'a fɔ ni tun ye Moyimunatu Katle ni tun y'ale kan ye a furacogo na an bɛ dugawu kɛ u bɛ sɛgɛsɛgɛli minnu na yarabi ala ka kɛ ɲɛta ye u bɛ ka baara minnu sigi sen kan sango maakɔrɔw bana min bɛ bi n'o ye bugu ye ka se ka baaraw ka se k'o bana ta ka b'u kan n'an bɔra ye min ka dɔn k'a fɔ campagne dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen o sigira sen kan Mari Stop Mali olu fɛ o tɛ dɔ ye dɛ bange kɔlɔsi sango musoman ni denmisɛnninnakaw ka se k'olu kɔni jantu yɛrɛ la o y'a kunba de ye a ko sen fɛ Yakuba Kane ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Campagne tɔgɔ danbe muso fierté féminine donc campagne bɛ adolescents de concerné an balimamuso minnu b'a daminɛ san 15 ka taa se fo san 24 ma donc an ka laɲini ɲɛsinnen don olu de ma laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an b'u ka histoire de recenser bon agent b'an bolo terrain kan minnu b'u dɛmɛ k'u ka histoire sɛbɛn donc ni histoire sɛbɛnna an bɛ tila ka histoire ninnu jateminɛ histoire jumɛn ka ɲi ni histoire bɛɛ ye région 4 don ni ko région 4 Bamako de b'a kɛ 4 parce que Segu Mopti Sikaso ka fara Bamako kan les 3 régions plus les districts de Bamako olu de bɛna compétir région kelen na bɛna mɔgɔ 3 ta olu bɛna fara ɲɔgɔn kan finale la Bamako yan ni finale régionale bɔra an bɛna finale nationale la Bamako donc maintenant olu fɛnɛ minnu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an olu ka histoire fɛnɛ bɛ compétir tuguni an bɛ mɔgɔ kelen choisi o bɛ k'an ka ambassadrice ye ni y'a édition 2nan ye édition fɔlɔ la o ambassadrice de bɛ salle kɔnɔ yan nɔ an y'a ye k'a fɔ Mali yɛrɛ la dilanna ko n'o ye kafoɲɔgɔnya ye c'est un sujet tabou a ma nɔgɔn masaw ni denw cɛ donc an ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka an balimamusow bilasira u ka se ka u farikolo dɔn fɔlɔ farikolo dɔnnen kɔfɛ u ka se k'a dɔn n bɛ se ka n yɛrɛ tanga cogo di bana jugu ma n bɛ se ka n yɛrɛ tanga cogo di kɔnɔbara balalen ma ou bien n bɛ se ka n yɛrɛ tanga cogo di den ma n sigilen tɛ ka den mun kɔnɔ sinon laɲini tɛ muso furulenw k'a fɔ ko k'u ka bangew jɔ mais seulement muso furulenw ta ye ka furancɛ don denw ni ɲɔgɔn cɛ walasa den bɛ kɛnɛya sɔrɔ ba bɛ lafiya fa bɛ lafiya an ka campagne bɛ bɛɛ de concerné komi n y'a fɔ cogo min na ekɔlidenw b'a la togodaladenw b'a la hali minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ n'u ma kalan olu b'a la a bɛ musomanin bɛɛ concerné bogotiginin bɛɛ bogotiginin o bogotiginin i bɛ nin san hakɛ in kɔnɔna na i campagne b'i concerné campagne la an ka objectif ye bogotiginin 5000 de donc a dɔgɔyalen an bɛ fɛ ka bogotiginin 5000 kɔni toucher campagne kɔnɔna na ka se k'u bɛɛ sensibiliser ka se k'u ka histoire sɔrɔ ka histoire traiter ka ɲɛ pour que k'a dɔn jumɛn histoire jumɛn ka ɲi ni histoire jumɛn an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ histoire ninnu bɛɛ la histoire jumɛn de ka ɲi ni histoire bɛɛ ye donc ni olu choisira région kɔnɔ olu fana bɛna Bamakokaw kunbɛn an bɛna finale nationale kɛ ka sɔrɔ ka gagnante nationale ta. Ne tun ye Yakuba Kane ye minisiriso bɛ kɛ n'o ka baara ɲɛsin muso ni du ni denbaya ma o ka mɔgɔbɔ min tun bɛ kɛnɛ kan o ye Siribulakaw furumuso ye Kajawoyi Sumano ale tun bɛ kɛnɛ kan ale ye min fɔ a sen fɛ o filɛ. An ka bi lajɛ a ɲɛsinnen bɛ npogotigininw ka bange kɔlɔsi sabatili n'a matarafali ma ni n ko ka sabati ka matarafa a kun tɛ k'a fɔ ko an ka npogotigininw wele dɔrɔn ka na k'u don planning la o bɛ sigasiga hilahila caman don mɔgɔw la mais seni a ka so ma denmisɛnninw bɛ éduquer de fɔlɔ k'u éduquer u bɛ s'u yɛrɛ la cogo min na u ka kalanko ta sira fɛ u ka se ka siniɲɛsigi ɲuman yɛrɛ kɛ bon en même temps aussi
k'a yira k'a fɔ sisan denmisɛnninw ka kalanko yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnya la i b'a jateminɛ female cayara fɔlɔ o tun b'a fɔ ko nɛgɛkɔrɔsigi bɛ kɛ de pour que ka den basigi an y'a ye maintenant n'i ye kalan kɛ k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ yɛrɛminɛ bɛ mara de bolo éducation de don donc masaw ka gɛrɛ o denw na an ka baro ni fɛnw kɛ ka kow ɲɛɲini fɔlɔ sani k'a fɛ planning fana kun y'o ye parce que an y'a ye k'a fɔ a donna dɔw ka kalan na a donna dɔw ka furu la a donna fɛn caman na a b'i i bali fɛn caman na a ti bana lasi ma a tɛ foyi a b'i bali grossesse non désirée la a b'i bali janjan caman na parce que n'i y'a mɛn bange kɔlɔsi bɛ k'i la a y'a sɔrɔ fɛn dɔw ɲɛfɔr'i ɲɛna fɔlɔ quoi donc o fɛn ninnu kɔnɔna yɛrɛ b'a matarafa même si tu es planifié a tɛ jigin kɔnɔ yɛrɛ i ka taga kolankolon kɛ quoi kuma ma nɔgɔ dɔɔni. An balona k'a fɔ nin tun ye Kadawoyi Kaɲɛ ye u y'a fɔ cogo min na denmisɛnnakaw ka se k'u bilasira n'o y'a kunba ye Ala k'o sabati. N'an bɔra ye an y'a fɔ ye cogo min na Masina marabolo kɔnɔ o cercle ye commune ye Kolongo ye Seni Jara u taara bɔnɛ a nin na a yɛrɛ ka denbaya la Sura. Seni Jara yɛrɛ tun ye jɛni ye donsokun dɔ ye mama daga o mama min bɛ fɔ o balimamuso den don a lamɔna yɛrɛ kɛ cɛkɔrɔba bolo ne yɛrɛ de tun bɛ nin ka nunjuru minɛ kalando kalandenya la Seni ka fɛn bɛɛ kɛ ye bi kɛlɛw nanen kɔfɛ a kɛra i ka dɔn k'a fɔ donso ɲɛma ye mara ninnu kɔnɔna na a ye farafasiso baaraw kɛ sigida kɔnɔ ma bɛɛ tun b'a dɔn a yɛrɛ kumana an ka kuma baaraw la ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ donso ko kun fɔ yɔrɔ yɔrɔ i ka dɔn ale tun ye ɲɛmaaba dɔ ye u y'a bɔnna nin na Seni yɛrɛ u ye lajɛrɛ dɔ kɛ Kati kɔsa in na ne ye Siri Kulubali bila o tun b'a kɛnɛ kan o senfɛ Seni ye kuma min fɔ ye an ka lamɛn. Ne ye Seni Jara ki bɔ Kemasinɛ cercle la u b'a fɔ ko Lutan Seni donso minnu bɛ yen nɔ kan 6 k'a ta Mama Daga kena Sɔmɔna Mbɔgɔmiyala Yɛla Lutan Tugulunkura alu wɛrɛ bi o kan dun 6 de bɛ Mukura sisan an bɛ a kalo 15 la an ka fara ɲɔgɔn kan gɛlɛya minnu bɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an b'an yɛrɛ ɲɛnga an b'a faso ɲɛ n'a sɔrɔ an kun b'a dabɔ an yɛrɛ ta fan kama ɲakuma an tɛ tan n ye Mama Daga min fɔ kena se bi ma an ye nin kalo min na o tile 15 de bɛ bɛn anw san 10 yɛrɛ dafalen ma Mukura cɛ o cɛ b'a kɛ mugu ti bi armɛ na n'i t'anw dɔgɔnin ye i t'anw filan ye y'anw di an ka maa minnu taara u taara fasoko dira an bɛ nimisa u taara faso kɔrɔ tuma hali bi an y'a kanu kɔni u kɛmɛ kɛ jamana in ta n'u kɔ mun ye anw yɛrɛ b'u kɔ ten fo ka taa a sangi nakili laban na nka ni nana ni janfan ye kuru tɛ bonya tunu ma koyi an b'u kɔ yɔrɔ k'u kɔ filanan san 10 min ni ɲan b'a fɔ anw tɛ sira marifa kunga ye kun kɔnɔ nka anw bɛ sira so n'i y'an ko maa da 100 ye ni 50 siranna 50 ma sira kɛlɛ dɛ 50 sira komakasɔ ni kaso ma di bamanan ye dɛ komakasɔ bɛ bamanan kɔle k'i dumuni kɛ hala ni kuma jugu tɛ soma a jaabi kɛ fɔ a bɛ siran o y'an ka donso de ye caman siran dɛ tuma an bɛ mun ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ an ka donsow u k'u mago to maa si tɛ sariya sanfɛ minɛ ko siya dɔw bɛ yen u k'a lajɛ bagabagali siya dɔw bɛ yen u k'a lajɛ a y'an ka donsodenw siran dɛ. Ni tun ye Seni Jara Kaɲɛ ye u y'a bɔnna nin na Seni yɛrɛ wa a bɛ nin kɛlɛ la waati min na o waati kelen de kɔnɔna na u taara Njanabukaw fɛ yen ka taa Ali Diko ani maa caman ka taa olu minɛ nin waati na bɔ sɛgɛsɛgɛliw la an bɛ fɛn min fɔ an b'an kɛ jamana kɔ sɛgɛsɛgɛliw la ka se ka kojugu ni ɲuman k'olu falen ɲɔgɔn na an bɛ jamana fɛ an b'a lafasa nka an bɛ fɛn min fɔ fɛn caman bɛ u ka jateminɛ k'u sen fɛ dɔw ye marifa ta k'a fɔ k'u tɛ fara jugu si kan olu bɛ jamana de ye jamana mana fɛn fɛn kan olu bɛ jamana ka sariya kɔ a ma tiɲɛ fan dɔw fɛ u ka jateminɛ dɛ ka tila tilese kunjɛ fɛ walima olu tɛ ni yanfɛ u tɛ ni yanfɛ ka tila ka n'u dɔw minɛ k'u kɛ kaso la de a bɛ maa caman sira a y'a fɔ cogo min na o de kama donsoden caman bɛ yen bi olu yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka k'olu yɛrɛ u ye kɛlɛ kɛ faso tɔgɔ la u bɛ ka sara mun de la nin ye dabalibanko de ye Ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Siribe mun b'e bolo. Karamɔgɔ Aseni ka yamaruya an bɛ taga Cameroun ma ɲɛmɔgɔ y'a jira ko Cameroun jamana kɔnɔden maa 6 ni kɔ ko olu de bɛ tunga na kɔfɛla jamanaw kan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni maa 6 ni kɔ la ko mɔgɔ caman b'a la minnu ni kodɔn ni faamu dɔɔni b'u la jamana taɲɛ siraw kan ko nka yuruguyurugu ani baarasɔrɔbaliya o jɔyɔrɔba bɛ ni maa ninnu ka tunga lataga la n'an bɔra yen an bɛ taga RDC Congo tarata don Kinshasakaw fɛ yen nɔ sanji ale ye tiɲɛniba kɛ min kɛra sababu ye mɔgɔ 120 kɔ ka olu kasara o ni na o hukumu kɔnɔna na jamana bɛ tile 3 sanga sigi la n'an bɔra yen an bɛ taga Côte d'Ivoire ka sanga ni san ɲɛnajɛ laban baaraw ye ni an ko ma ko 31 jamana ɲɛmɔgɔ ye dɔ fara lakanaw kan yaasa ka se ka adamadenw lakana anu bolofɛnw n'an bɔra yen an bɛ taga Togo ni o ye Lomé sɛnɛkɛlaw ale ni bagangɛnnaw olu karilen don ɲɔgɔn na hali sisan nɔ ni wagati na jamana ɲɛmɔgɔ olu bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka bɛn sabati ni kulu fila ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ Aseni min sɔrɔ ni tiɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ Rabiya la an ka jamana basi lafiya Ala k'o sabati
ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Umu Dambele ale farima lafiya an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲuman wuli ni Ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan a k'an bɛn